en Angers-Cao. Jeunes du quartier, jouant au ballon en même temps, élèves du lycée Assia Mohamed, étudiants à Angers, collègues médecins à Bamako, collègues enseignants de la faculté, nous sommes professeur Issa Traoré, qui, on ne peut nous demander de parler de nous-mêmes. On ne peut pas demander à quelqu'un de parler de lui-même. Issa Traoré, c'est nous. Nous, c'est Issa Traoré. Nous ne pouvons rien dire de Issa Traoré que les gens ne connaissent pas. Mais il est bon, en ato, en temps. Ça, c'est juste un message en guise de remerciement à l'endroit, non plus maintenant du professeur Traoré, parce qu'il n'est plus des nôtres, mais surtout de sa famille. Et comme vous venez d'entendre, de ses amis et de ses promotionnaires. Professeur Traoré, la voilà donc arrivée, la redoutable heure de vous porter au-delà des rivages de notre monde. L'heure que je craignais, que nous craignons tous, car heure de fracture, de rupture inséparable. Et c'est à moi qu'échoit la lourde et pénible tâche de vous redire merci. Merci de nous avoir préparés à toutes les épreuves de la vie, sauf naturellement à la présente. Nous notons aujourd'hui, face à la situation, l'ampleur de la tâche. On le sait, une étoile étincelante avait annoncé votre venue dans ce bas monde. Le phénomène a d'autant fait jaser le Banan que tous attendaient un événement majeur. Et vous voilà nés sous un ciel particulièrement béni. C'était votre naissance en 1944 à Niani, dans la commune de Banan. Vous avez donc vécu 41 ans, oui, 41 ans de vie terrestre où vous avez fait que briller. Oui, vous avez brillé à l'école fondamentale de votre localité de naissance. Ensuite, au lycée Askia Mohamed, appelé Terrasson de Fougères. Puis, à Angers, où vous avez fait vos études de médecine, puis celles de spécialiste en radiologie. De retour au Mali, vous avez brillé à l'École nationale de médecine et de pharmacie, puis à la faculté de médecine et d'odontostomatologie en tant qu'enseignant, puis doyen. À l'hôpital national du Point G, puis au centre hospitalo-universitaire du Point G, en tant que chef de service de radiologie de médecine nucléaire, puis directeur. En Afrique et dans le monde, en tant qu'animateur infatigable des conférences et des juges respectés et fédérateurs des jurys du concours d'agrégation du CAMES. Partout, vous avez fait que confirmer les promesses annoncées par votre étoile le jour de votre naissance. À aucune de ces étapes, vous n'avez connu la souffrance de l'échec. Ainsi, vous êtes devenu le militant par excellence de la cause de la radiologie malienne, en créant la Société malienne d'imagerie médicale. Respecté par vos pairs, tant africains qu'outre-Atlantique, vous avez su, avec ingéniosité, faire intégrer la Société de radiologie d'Afrique noire francophone dans le giron des sociétés savantes les plus en vue et respectées du monde. Nous, vos élèves, avons toujours trouvé en vous le Messie, le Sauveur. Jamais vous n'avez reculé devant nos nombreuses sollicitations. Jamais personne parmi nous n'est sorti frustré ou insatisfait d'une rencontre avec vous.
Nous vous avons cru invincible pendant si longtemps. Nous vous avons tant envié que forcément en vous, nous soupçonnions l'extraordinaire, l'extraterrestre, le surhumain. On le sait, vous n'avez jamais été vaincu. Mais vous voilà étendus là devant nous, sur ce catafalque qui nous attend tous au tournant. Vous avez vécu votre belle vie, Issa. Certes, vous avez fini par plier, mais vous avez plié devant celui qui ne laisse aucune réplique à personne. Il s'agit là de Dieu, ou Allah, que nous supplions ardemment afin qu'il vous accueille parmi ses élus. Partir pour vous n'est qu'un voyage vers la terre promise. Vous partez loin, mais vous êtes en chacun de nous immortels à jamais. Allez donc en paix, digne fils de Banan de tes ancêtres, du Mali et de l'Afrique. Allez-y, plantez l'étendard de la paix et de la fraternité, de la grandeur humaine sur les berges du fleuve intarissable, dont les eaux sont réputées détenir des vertus purifiantes et vivifiantes. Allez, Issa, notre maître. Allez, compagnon de Maïmouna Konaré, père de Oumar, Ali Aminato, dit Wawa, Ibrahim, dit Bébé. Ne vous retournez pas, car vos élèves, si nombreux, et la nation tout entière vous promettent qu'ils veilleront sur eux. Tel est mon message. Tel est le message de vos élèves. Par ma bouche, toute la communauté universitaire du Mali, d'Afrique et d'ailleurs vous dit merci et vous recommande à qui de droit. Merci également à la nation si dignement et richement représentée. Merci à ceux qui sont venus si nombreux vous bénir. Paix et grâce à vous. Les autorités administratives et religieuses, honorables invités, chers collègues enseignants, chercheurs, chers étudiants, chères familles endeuillées. Au nom de Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, du corps professoral de l'Université des sciences, des techniques et des technologies de Bamako, du personnel administratif et technique de la faculté de médecine et d'odontostomatologie et de la faculté de pharmacie, des anciens recteurs de l'USTTB, des doyens actuels et anciens des deux facultés, de l'ensemble des étudiants de l'USTTB et à mon nom propre. Je voudrais d'abord exprimer à la famille de notre regretté doyen, le professeur Issa Traoré, à ses proches, à ses collègues, à ses amis et à toute la communauté universitaire, nos condoléances les plus attristées, les plus sincères et les plus respectueuses. Nous sommes réunis aujourd'hui dans la douleur, mais aussi dans la reconnaissance. La douleur de perdre un homme de valeur, un doyen, un enseignant, un médecin, un bâtisseur. La reconnaissance pour la vie qu'il a consacrée à servir la médecine, la science, à servir l'université, à servir son pays et surtout à servir l'être humain. Le doyen Issa Traoré a marqué l'École nationale de médecine et de pharmacie à une époque charnière en tant que doyen. Il n'a pas seulement administré une institution, il l'a porté, il l'a structuré, il l'a défendu. Il a su rassembler autour d'une vision exigeante, former des professionnels compétents, intègres et profondément humains. Son sens du devoir, sa rigueur intellectuelle et son respect des valeurs universitaires resteront une référence pour nous tous. Au-delà de ses fonctions, beaucoup d'entre nous se souviennent d'un homme accessible, attentif, capable d'encourager un jeune collègue, de conseiller un étudiant,
de rappeler avec fermeté s'il le faut, mais avec justice, ce que signifie l'éthique de la pratique médicale comme dans la gestion académique. Il croyait en excellence, non comme un privilège, mais comme une responsabilité. Son œuvre est visible dans les générations de médecins et de pharmaciens, et surtout des radiologues qu'il a contribué à former, dans les carrières qu'il a inspirées, dans les services et les pratiques qu'il a améliorées. Chaque promotion qui sort de notre école porte, d'une manière ou d'une autre, une part de son héritage. À sa famille, je voudrais dire ceci. L'université partage votre peine, mais elle partage aussi votre fierté, car un homme ne disparaît pas totalement lorsqu'il laisse derrière lui des valeurs, des disciples, des institutions renforcées et une mémoire qui élève. Votre époux, votre père, votre parent appartiennent désormais à l'histoire de notre école et de notre université. En ces moments de séparation, nos traditions et notre foi nous rappellent que la vie humaine a un terme, mais que le bien accompli, lui, demeure. Que le Tout-Puissant, dans sa miséricorde infinie, accueille notre doyen, le professeur Issa Traoré, en paix. Lui pardonne ses manquements et lui accorde le repos éternel, qui donne à sa famille la patience, le courage et la consolation. Au nom de l'Université des sciences, des techniques et des technologies de Bamako, au nom des deux facultés, je prends l'engagement que nous honorons sa mémoire de manière digne, en poursuivant son combat pour une formation de qualité, une recherche utile, une médecine fondée sur l'éthique et le respect de la vie humaine. C'est ainsi que nous prolongerons ce qu'il a sémé. Reposez en paix, cher doyen. Votre université ne vous oubliera pas. Nous prions enfin qu'Allah lui accorde sa miséricorde et l'accueille dans son paradis. Amina. Merci à vous. Kafola c'est un mokorobama. Kafola c'est un karamogoma. Munu nana bikenenga. Ay wanga dongo kuna fon mun dona klola. Kuna fon monte. En promotion tordaleno professeur Issa Traoré là. Donc en kuna fon me en klola majan nga la tigero wala akero. En promotion to ma dala gansan. Mogam no aya karamogo karam ay an were karam. Donc an ga nagni kenenga o wajibiyalen no ama. Donc ça nga kuma labla ame folga jamama mogam mo déplacement ga c'est ambi. Ça nga kuma blame folla se bema tuguni. An tian baraji an chaw yere. Ama arajo songodon ama fra songodon. Lani kon be do kay angone anta ka jugmando ne ra kon ta ka jugmando kodla jamana ye ka kodla aramadow ye niya me mogo be ki professeur ye o ba yira itemena isira degere do ma degere mi ka grin ko dugu alhamdulillah rabbil alamin ame do ka ye arbi alaka ta fonga dawma no kamunu konaw ye alaka yele ka so la walma ka teme o kan amode do ke ni fofana ale de sigile fleni a balimakɛ n'a jɛɲɔgɔnkɛ a dusukun kamikamilen de don ko cɛ in taara fɔ Paris ka taa kalan kɛ yen ka bɔ Paris ka na ka taa Gaburuyɛli Ture la k'o baara kɛ ka tila ka taa Ponze ka t'o baara kɛ mais o bɛɛ la o ka jɛ ma fara a bɔra ka tugu o ka taa fɔ Nimisati dugu in tɔgɔ dalen bɛ min na fɔ Muritani o taalen yen ale bɛ da duguma cɛ in bɛ da duguma a ko a karamɔgɔkɛ ma ko duwawu kɛ nin ye karamɔgɔkɛ ko n bɛ duwawu kɛ e de ye e ye fɛn o fɛn fɔ Ala ye i terikɛ ko la Ala sɔnn'a ma ko Ala b'a k'a ye a ye ne wele o kama k'o kama ko ale fana y'i jɔ ko Ala kira n'a y'a sɔrɔ ne ni karisa ka teriya ye min ye Ala k'a yɛlɛ bɛɛ sanfɛ Ala k'a sɔn a bɛ min ɲini Alahu taala fɛ k'o donna Ala y'a nɔgɔya a ye wa yanni fatuli ka kɛ cɛ in y'a ɲini yanni cɛ in k'a ɲini a yirala ale de la n'a fatura a kana sigi ale kɛrɛfɛ yan cɛ in bɛ da yɔrɔ min na a fana bɛ da yen Ala y'a kɛ yamaruya nana fɔli nana denw y'a fɔ ko an bɛ fɛ an fa kana da i ka dugu la ko baasi t'a la o de la ne fana laɲini ye o de ye Ala y'a kɛ cɛ in fatura o nana n'a ye Nimisati yan
ka na da ale kɛrɛfɛ ale ye barika da Ala ye ka barika da kira ye ka barika da Mali bɛɛ ye k'a bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔkɛ n'an ka segu Sirifu Usumani Madani Hayidara k'a ka dugawu bi bɛɛ ye Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ale cɛkɔrɔba min sigilen filɛ nin ye n'a ka bɛ kuma sa i m'a ye a ɲɛji ma se ka jɔ n'an banana a bɛ arajo kɛ n'an banana o sen tɛ fura la n'an banana o sen tɛ kumakan duman na o sen tɛ bilasirali la ne yɛrɛ filɛ fɔlɔ belebele de tun bɔra ne kan kɔrɔ n ko n bɛ taa opérer Isa ko ayi kana opérer n b'i ci dɔ ma n'i taara a bɛ ordonnance d'i ma a bɛ ban a ye ordonnance da filɛ n kan tɛ yɔrɔ foyi tɛ yen an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sara kɛ aljinɛ ye ya Rabbi Ala ka sara kɛ aljinɛ ye a ka ɲumanya Ala ka sara kɛ aljinɛ ye an b'o dugawu de kɛ Isa Dante Isa la dɔgɔtɔrɔ min don Ala finisire don a ye banabaatɔw kɛnɛya a y'an ɲɛ bɛɛ de ye a y'an fa kɛnɛya k'an ba kɛnɛya k'an ba ladon a y'an ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye Ala ka limaniya d'an ma Mɔnaw bɛɛ lajɛlen bolo a kalanna a ye kalan kɛ ka fonctionnaire kɛ fo ka retraite ta sisan ka taa sarusi la dugawu denba a b'an barika ɲini an bɛ foli kɛ jama in bɛɛ la nana Ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la Ala ka sun ɲɛ Ala ka diɲɛ ɲɛ Ala ka lahara ɲɛ Ala ka diɲɛ ɲɛ Ala ka lahara ɲɛ ya Rabbi Ala ka hinɛ an ka lahara taabɔ la Ala ka hinɛ an ka lahara taabɔ la an ka fasu Ala ka hinɛ na an ka fasu Ala ka hinɛ na basu Ala ka hinɛ na an ka basu Ala ka hinɛ na an ka karamɔgɔ su bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ na karamɔgɔ su bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ bɛɛ la Ala ka n'an ka seba la Ala ka hinɛ Ala kira n'a ka sahaba la n bɛ min fɔ ka da kan k'a bɛ min fɔ ka da kan ayiwa a ka yafa ma k'a ka yafa ma Sirifu Madani Hayidara ko Sirifu Usumani Madani Hayidara ne dɔgɔkɛ don ko ale dɔgɔkɛ de don a kɔrɔmuso k'a kɔrɔmuso o kun ye ne muso de ye k'o to ye ale furumuso ye ne ka misiri da la k'a kaburu dalen filɛ misiri la yan a yɛrɛ kun bɛ na yan ko a yɛrɛ tun bɛ na yan a yɛrɛ kun bɛ na kalandenama ko a tun bɛ na kalandenama yan sirifikɛ k'a tun bɛ na yan ka na bɔ ale ye an ye teri ye k'u ye teri ye fana an bɛ ɲɔgɔn kalama fana k'u bɛ ɲɔgɔn kalama fana Ala sago aw bonya ko Ala sago aw bonya b'a la an ye dugawu min k'a ye k'an ye dugawu min k'a ye an b'a dugawu ɲɔgɔn kɛ aw bɛɛ Ala ka bɛɛ sɔn ko Ala k'an bɛɛ sɔn an ma sɛbɛn d'a ma dɛ an ye dugawu de k'a ye k'u ma sɛbɛn d'a ma dɛ o ma nasi d'a ma o ye dugawu de k'a ye dugawu tɛ bin dɛ ko dugawu tɛ bɛn dɛ nka naloma bɛ jɔn dugawu la ko naloma bɛ jɔ dugawu la n'o tɛ dugawu tɛ bɛn k'a ma fɛn duman k'an ko la ko k'i ye fɛn duman k'an ko a la n'a fɔra Ala ka nin k'i ye ko n'a fɔra Ala ka nin k'i ye ni daɲuman y'a f'i ye Ala b'a kɛ ko ni daɲuman y'a f'i ye ko Ala b'a k'i ye a b'a kɛ dɛ k'a b'a kɛ dɛ Ala sago bonya ko Ala sago bonya b'a la Ala k'aw bɛɛ sɔn ko Ala k'an bɛɛ sɔn mɔgɔ o mɔgɔ nana bi Ala ka bɛɛ sɔn ko maa o maa nana Ala ka bɛɛ sɔn ko Ala ka bɛɛ kisi an bɛ sira fɛn o fɛn min ye Ala k'an kisi a ma an bɛ sira min ye Ala k'o kisi o ma Ala ka d'a ma k'an bɛ min fɛ Ala k'o d'a ma a bɛ n ka foli fɔ Sirifikɛ ye ne tun bɛ Basi Jalanugu ne ye alikɔrɔnɛ kalan ye o Basi Jalanugu kɔnɔ Tamani 1952 ka 53 kɛ 54 kɛ 55 Ala ye Sirifikɛ bange ka ne to yen a y'a faamuya آمين آمين يا رب إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم كافرون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي لا يجد فهم مهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من تبع على ذكر وقسي الرحمن بالكيب وفاطره مغفرة وأجر كريم إنا نحن نهيد ونكتب ونكتب وأسرنا ونكتب وتبصرنا أسره وأسرنا نغاتو تصيرك يركجا كوكا ayiwa Ala ka bɛɛ sɔn yasiri barika Ala ka di bɛɛ ma n tun b'a fɛ k'a fɔ ka foroki nka yɔrɔ a ka jan Ala ka barika don a bɛɛ la Ala ka bɛɛ sɔn Ala ka bɛɛ kunna ja Ala ka ne yɛrɛ kunna ja du in Ala ka barika dugu in Ala ka barika jamana in Ala ka barika